Cɛ ni muso an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka danaya d'ale la ko kura tuguni Tamtam TV kan bi ye alamisa ye février kalo tile 26 san 2026 nin ye a ka dɔn kibaru a walawalali waati o kɔni o seli ye an ka bakuruba kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an ka minisiri min ka cɛsiri bɛnnen bɛ kɛnɛya taabolo olu bɛɛ lajɛlen ma ni ale ye colonel major Asan Bajalo Ture ale kɛra jɛkulu belebele min bɛ n'a bɛ wele ko OMS ni ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kɛnɛya a taabolo bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la olu ka bolofara min bɛ ni o bɛnnen bɛ farafinna yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ale ye o ɲɛmaya ka se ka o sɔrɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ayiwa Mali ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Bajangara min bɛ tali kɛ minisiriw olu ka laadala ɲɔgɔn ye min kɔni bɛ kɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ o senfɛ min bɛ tali kɛ hectare 100 o kɔni dira an ka kalanso minisiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa ni o bɛna kɛ sanfɛ kalanso kɛnɛ belebele ka di min ye jamana ani jamanadenw o kɔni fɛnɛ ma o bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tuguni laɲini min n'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ni jamanadenw fɛ n'o bɛ tali kɛ kalan taasira la min de ye ka se ka kalanso sanfɛ kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu gɛrɛ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nin ye wakurabɔ ye tuguni an ka cakɛda min bɛ nɔ ni olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko o feereli ma ni a bɛ wele ko NDC n'o y'an ka jamana den dɔ kɔni fɛnɛ ta ye bi an bɛ waati min na station 80 wa ale kɔni a y'o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la min ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ fanga min na bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tajiko ale yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la wa a b'a yira k'a fɔ tuguni Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye an ka tajikɛla minnu ni olu y'an ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ den ye a b'a yira k'a fɔ olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ko o don ba la ko kura tuguni an ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min ni o bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min n'a kɛra ka bɛn ni arabadonya ye février kalo tile 25 san 2026 n'a kun ɲɛminɛlen bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ laadala ɲɔgɔn ye kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ hectare 100 o kɔni o dira an ka sanfɛ kalanso minisiri kɔni fɛnɛ ma kɛnɛ min n'a bɛna kɛ sanfɛ kalanso ye ka di jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma n'a bɛ wele ko université polytechnique de Bajangara wa ni kɛnɛ belebele in a tɛna dan o dɔrɔn fɛnɛ ma kalanso in kɔni kɔnɔna la min ye kalanminɛnw olu kɔni na sɔrɔ yen ka tila ka fara min bɛ tali kɛ siyɔrɔ n'a bɛ wele min ma ko hébergement moderne o kɔni na y'a kɔnɔna la i b'a ye a bɛ waati jan bɔ jamana ani jamanadenw olu kɔni ye ni laɲini kɔni kɛ min bɛ tali kɛ ka se ka kalan ko o gɛrɛ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la cogoya min na kalanso min ne a bɛna jɔ Bajangara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hectare 100 o kɔni o sanfɛ wa a bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara dege o kalanso de ye anw ka jamana ye ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka maaw lasɔmi teliya kɔni fɛnɛ la i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na ayiwa laadala ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ ayiwa min ni a bɛ fɔ ko conseil des ministres yɛrɛ hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la bana min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko dengue ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko a fanga bonyana an ka jamana kɔnɔna la o hukumu kelen na min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la général d'armée Asimi Goita ale kɔni ye a ɲini jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ an ka hakili to ka kɔlɔsiliba yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ wa ka se ka wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta wale minnu b'a to an bɛ se ka kisi bana ninnu kɔni fɛnɛ ma cogoya min na o wale dɔw o de ye ka se ka an ka sigidaw ko olu lakana k'an ka sigidaw wa min bɛ tali kɛ ayiwa nɔgɔ minnu bɛ an kɛrɛfɛ ka se ka hakili to olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen fori ka bɔ yen wa min bɛ tali kɛ ka to ka si min ye moustiquaire n'a bɛ wele ko sange sulen an ka si olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔrɔ min b'a to bana min n'a bɛ wele ko dengue an na se ka kisi o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na wa a ɲinilen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka hakili to i yɛrɛ la wa min ye farikolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni a kalaya fanga bonyana i ka wuli joona ka se ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛrɛ min b'a to fɛɛrɛ teliman o na se ka sɔrɔ a la cogoya min na Sunkalo solidarité min bɛ tali kɛ an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jama dalajɛ ɲɔgɔn soba min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ wele ko palais de la culture ayiwa i b'a ye k'a fɔ o so belebeleba in kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka nagakɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka baɲumankɛ tɔn min bɛ a yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ ka se ka o ta k'o ɲɛsin jamana ani jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ degun kɔnɔ nin waati in na i bɛna ye k'a fɔ tarata donya la ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ɲɔgɔn dalajɛ soba min bɛ yen n'a bɛ wele ko palais de la culture wa min bɛ tali kɛ an ka seko ale ni dɔnko o maa 1000 fo ka taa bila ayiwa min bɛ tali kɛ an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa a ye dɛmɛ ta ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛrɛ wa dɛmɛ o kɔni dɔ de ye malo taa bila nɔnɔ ka taa bila sukaro fo ka taa bila tamaro ani a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni caman wa nin kɛnɛ in a kun ɲɛminɛlen bɛ maa min fɛ o de ye jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ale nagakɔrɔba min bɛ n'a bɛ wuli conseil spécial la monsieur Agibu Danbele wa ale kɔni
kun kelen bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛminɛ baara in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka an ka seko ani an ka dɔnko tigilamɔgɔw ka se ka dɛmɛ ko o don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min kɔnɔna la ayiwa ni o de kɔni bɛ kɛ sunkalo o waati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛnɛ in kan minisiri ni o ye Mamu Dafe ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kan wale in kɔni a ma se ka taa ka sɔrɔ a ma wale in fo kojugu a ye foli ni waleɲumandɔn ka se ka o kɛ jamana ani jamana marabagaw kɔni fɛnɛ la ka yira k'a fɔ wale min kɛlen filɛ a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɛmɛ fo ka taa bila min ye dɛmɛ la o fanga na se ka bonya an ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja ka ɲɛsin min ye an ka seko ni an ka dɔnko tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la cakɛda min bɛ ni olu ka cɛsiri bɛnnen bɛ tajiko a bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛnɛ ma n'a bɛ wele NDC énergie olu kɔni ye ɲɛda kura ko o bɔ tuguni a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana tajiko ayiwa kuma kura o kɔni o nafa la NDC bi an bɛ waati min na ale ye station 80 ka se ka olu fori ko o fara ɲɔgɔn kan station feerela mun esansi feerela mun kun bɛ anw fɛ walima taji feereyɔrɔ kɔrɔ min kun bɛ anw fɛ ni olu kun bɛ wele Total énergie olu ka station fɛn fɛn kɔni bɛ yen o bɛɛ lajɛlen o kɔni farala NDC ale yɛrɛ kɔni ka ayiwa cakɛdaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min bɛna se ka kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ kɔni tɛna gulon min bɛ tali kɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana baw la minnu ni olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ tajiko yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma yaasa an ka jamana na se ka gulon a yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ka baaraw a ka tajiko olu yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la a ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min b'a to jamanadenw olu yɛrɛ fɛnɛ ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ o fɛnɛ nɔ na ye an ka tajiko a baaraw la cogoya min na. Halisa an bɛ to an ka duguba kɔnɔna la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigidaw olu lakanali ma ni o de ye Madame Doumbia Mariam Tangara ale kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jateminɛkɛlaw ani kɔlɔsilikɛlaw olu kɔni y'o bisimila a ka cakɛda la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra banki mondiale o kɔni o yɔrɔ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ jateminɛlikɛla minnu nana maa min kun bɛ a ɲɛma o de ye Michel Mitterrand projet min n'u u nana ka na se ka jateminɛ kɔni k'o la a bɛ fɔ min ma a dalasuru Priba n'o o de ye projet de résilience urbaine de Bamako bi i bɛna ye k'a fɔ ni banque mondiale bɛ wari don ayiwa projet la anw ka jamana kɔnɔ min n'a fanga ka bon kojugu o de ye Priba ye o kama u nana ka na lajɛ nafolo ani wari min yɛrɛ kɔni b'a la ka bɔ wa a bɛ ka don sira jumɛn fɛ a bɛ ka kɛ baara jumɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nka o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna la u ye bilasirali yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye bilasirali minnu kɔnɔna la u b'a fɛ yɛlɛma minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka na min b'a to ayiwa ɲɛda ɲuman o kɔni bɛ se ka di an ka jamana ani an ka jamana sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na o dɔ kɛra min ye ka se ka an ka fosow ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ko o labɔ min b'a to ayiwa min ye ji kasara minnu ni olu bɛ se ka don an ka dugubaw kɔnɔna la an na se ka kisi olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na. Ni de fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni kɔni fɛnɛ la ayiwa min n'an bɛna a datugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛba ale yɛrɛ kɔni bɛ kuma ni surati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o de ye Ali Imran ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a verset min bɛ ni o b'a yira k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn minɛ min ye juruba kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o ye diinɛ juru ye k'an kana fara fara an ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu wa o kuma kelen o de kɔni bɛ ta min ye jamanadenw ye k'a f'u ɲɛna k'an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn minɛ ni jamana kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ ayiwa ni taabolo kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ ayiwa ni gɛlɛya min kun ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa min b'a to an na se ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen cogoya min na ka gɛlɛya ninnu ka se ka olu bɛɛ dalakuru ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan an b'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ wasalam.